Bon, arabukan yɛrɛ fana mɛnni ti mɔgɔ kɛ karamɔgɔ ye. Arabukan mɛnni bɛ komi ni maraka ye marakakan fɔ walima fila ye filakan fɔ tubabu ye tubabu. N'i ye arabukan kalan cogo cogo n'i ye diinɛ kalan bamanankan na i ka fisa arabukan mɛnna ye min bɛ arabukan fɔ nka a tɛ diinɛ dɔn. Munna bɛ nin fɔ n ye kɛlɛ dɔ tigɛ kɛnɛ na an ka a kɛlɛ ɲɛɲini san'a ka taa ɲɛfɛ. N ko an bɛ sɔli kɛ alakira kan ka sɔli kɛ kira mantonw kan ka tila ka sɔli kɛ minnu bɛ y'a kan. A dɔ b'a fɔ ko sɔli bɛ kɛ kira dama kan ko nka mɔgɔ minnu bɛ Samakɛlakaw fɛ yan ko sɔli tigɛ olu kan. Bon ne dun an ka sɔli k'aw kan. An bɛ segin o la an bɛ taa sɔli yɛrɛ tigiw fɛ o b'a fɔ Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa zurriyatihi wa ahli baitihi wa man ittaba'ahum bi ihsanin. Olu de bɛ yan ye ko an bɛ kisi ni nɛɛmɛ kɛ alakira kan k'a kɛ a ka sahabaw kan k'a k'a bɔnnaw kan ani minnu tugura alakira la ni ɲumanya ye ko sɔli bɛ kɛ olu kan. Ne ka taa la an bɛɛ b'o la dɛ o fo ka taa bila diɲɛ banni yɛrɛ la o tuma na n'a kɔrɔ ma fɔ sa dɔ bɛna fɔ ko Samakɛw ye sɔ di Konate ma k'aw ko k'an ka sɔli k'u kan nin y'a bara cilen ye min ye nisɔndiya kosɛbɛ an ye gɛtɔrɔ minnu sɔrɔ yan ni ne kun y'a dɔn ninnu bɛ yan ne kun tɛ na fo ni n ko mina n bolo kɔrɔta dɔrɔn ka taa parce que ni ye ɲiminifɛn di wulu ma k'a fɔ dɔ wɛrɛ bi fɔ a kɔfɛ min b'a ɲimi o ti wulu ta bɔ kuma n'a kɔrɔ de don karamɔgɔw de don kodɔnbagaw de don bi maa kan ka dugawu ɲini u fɛ parce que ni fɛn ye u se yan n bɛ se ka fɛn saba fɔ tuma dɔ la kɔrɔna bonya de y'u se yan Konate kanu de y'u se yan sigiɲɔgɔnya kanu de y'u se yan ni kanu kelen kelen si ti foyi ɲini Ala fɛ ni min ti kɛ. N bi 10,000 di aw ma a n'a kɔrɔ de don kalandenw bi ne fɛ yen barika bɛ ɲini wɔsi la mais dugawu de bɛ sa n ye dugawu sa ni nin ye k'a di nin den in ma a b'a dɔn fana mɔgɔ tɛ dugawu ɲini jugu fɛ o de la n y'a ɲini aw fɛ aw tɛ jugu ye kalanden ka ca ne fɛ yen mais ne yɛrɛ de bɛ nata nin na donc alakira sallallahu alaihi wasallam don dɔ yɔrɔ o kalanden dama foro kɔnɔ ye maa siya bɛɛ b'a la maa siya bɛɛ bɛ ne ka foro kɔnɔ adamaden siya bɛɛ maaw bɛ yen n'u ye Ala sɔrɔ u bɛ Ala bon maaw bɛ yen n'olu sen dɛrɛla dugumɛnɛ dama kan u bɛ yafa ɲini a fɛ k'a fɔ maa siya bɛɛ jamana bɛɛ mɔgɔ bɛ foro la jamana bɛɛ mɔgɔ bɛ yen mais kira de nana fɔ u yɛrɛ dama ye o y'a sɔrɔ a jirana ne na ne b'a dɔn ka kɔrɔ kira ko ni nin ye ko fɛn o fɛn kɛ k'a bɛ minɛ alakira de y'a fɔ n y'a fɔ kasɛti caman na mais maa tigi yɛrɛ directement donc mɔgɔ bɛ den dɔ sɔrɔ den bɛ kɛ sababu ye n'i ka diɲɛlatigɛ bɛ ɲɛ ni lahara bɛ ɲɛ mɔgɔ bɛ den dɔ sɔrɔ den bɛ kɛ sababu ye k'i ka diɲɛ ɲɛ ka lahara ɲɛ o tɛ kabako ye kira fa tun tɛ silamɛ ye o silamɛya de dila alakira ma mais a fa fatura a kɔnɔ kalo 6
silamɛya de dira alakira ma dinɛ dafara ye san 40 kɔnɔ mais a ba fatura si san 8 o kuma na an b'a fɔ ni silamɛya dira kira ma a fa fatura ka a fa to sira wɛrɛ kan ba fana fatura ka ba to sira wɛrɛ kan mais kira fa ni ba bi don alijinɛ kɔnɔ alakira sababu la donc o la an bi nabagaw fo corona ye fɛnba de ye mais fɛnba min don fɛnba ti bɛɛ bolo corona bi mɔgɔ kɛ hɔrɔmatigi ye mais corona yɛrɛ jala dama a ti kɛ hɔrɔma ye ma dɔn n'aw b'a faamu corona bi mɔgɔ kɛ hɔrɔma mɔgɔ ye mais corona yɛrɛ papier dama ti hɔrɔma ye mɔgɔ bolo min t'a dɔn o kɔrɔ ye di ni ayi dala kun bɔra sisan walima Ismail Darame ala ka hinɛ na n'a kun bɔra sisan mɔgɔw b'a kɛ cogo di o tɛ giri wa o tɛ wuli k'u jɔ wa baara wɛrɛ tɛ min na corona bitigi feereli kɔ n'o natɔ sera maa bi jɔ wa o kuma na corona yɛrɛ ti hɔrɔma ye n'i ma hɔrɔma k'a la mais corona bi mɔgɔ kɛ hɔrɔma mɔgɔ ye n'o tɛ dɔw sigi maa bitigi kunna an n'u ye jakata ta ka bɔ dɔbɔ cɛ ku ta ka bɔ an ye dɛ ne pourda corona bitigi b'a bolo don o don a bolo b'o la mais corona ti ale kɛ hɔrɔma ye parce que ale ma hɔrɔma dɔn a la ale y'a ta de n b'a feere a wari kama min y'a ta k'a bonya o ni min b'a feere a wari kama kelen tɛ u ye alakira ɲininka don dɔ ko ni mɔgɔ min ye corona kala k'a baraji bi cogo di kitabu dɔ bɛ ko Khazinatul Asrar o b'a f'i ye kira ko ni mɔgɔ min ye corona kala a baraji bi cogo di ne tɛ se ka o jaabi tɔ bɛ Jibirila ɲininka Jibirila ko ne tɛ se ka jaabi o ko a bɛ Mikayilu ɲininka u ye ɲɔgɔn ɲininka fo ka taa se Ala ma Ala ko mɔgɔ min ye corona kala ngando ma mɔgɔ min ko ni ye den sɔrɔ min n'a tɔgɔ sɛbɛn corona na o bɛ se ka kɛ npogotigi ye o bɛ se ka kɛ cɛganan ye a ma den sɔrɔ fɔlɔ koyi parce que u ye Ala kira ɲininka n'i ye corona kala baraji bɛ cogo di kira de u filɛ ka Ala de ɲininka Ala ko corona kalali baraji ko tɛ mɔgɔ min ko n'i ye den sɔrɔ min n'a tɔgɔ sɛbɛn corona na a ko yɔrɔ bɛɛ ko hiji wata baraji bi sɛbɛn miirina kɛbaga kunna den sɔrɔ i ma furu fɔlɔ yɛrɛ i ko de n'i ye den sɔrɔ hiji wata o baraji bi sɛbɛn ka umra wata baraji sɛbɛn k'a sɛbɛn ko i ye an fa adamaden wata ka hɔrɔnya ka bɔ jɔnya na o baraji bi d'i ma k'a sɔrɔ i ma kɔnɔ yɛrɛ ta fɔlɔ surtout ka den sɔrɔ ne o den tɔgɔ taara n'i taara tɔgɔ sɛbɛn dun Ala ko y'a don kalan na don min k'ale Ala ye layidu min d'i ma a den ti taama dugukolo kan gɛrɛbu denmisɛnnin si ti taama dugu ma mɛrɛkɛ de bi kama fɛn fɛn olu bi taama kan Ala ko o dama tɛ lahara don mɔgɔ dɔw bɛ yen baraji t'u bolo fiyewu mun b'u don alijinɛ na nka waleden dɔ garibu dɔ dɔ ye fɛn bɔ a kunna k'a di garibu ma o kɛra sabara ye o kɛra fini ye o lahara don n'o tigi bɛ taa janɛma kɔnɔ garibu de bɛ boli k'a fɔ Ala nin to yen ka ne to kalanyɔrɔ la nin ye nin de kɛ ne n'a ye corona kala k'a jigi tu kitabu dɔw ko corona bonya kama a fa o bɔra min na fo mɔkɛ 35 a ba o bɔra min na fo ba bɔnna 35 ko Ala bi yafa olu bɛɛ ma corona bonya
Corona nafa de kun dogora parce que anw ye corona jɛman ta ka barika to ye. Siga t'a la a kɛra ten. O tɛ yen, e de bɛ nin fɔ. N'o tɛ corona karamɔgɔ tile kelen. Ni minisiri y'a kun don a kɔrɔ a b'a ka diplôme ɲimi. Walahi kɛnɛ kan. Ɛ basi tɛ yen. Denmisɛnw bɛ yan sangolo bɔra naani bi dunɛ fɛ don o don. Ayi. N'i y'o doni da minisiri min kunna a bɛ maliyɛn bɔ a yɛrɛ la a bɛ jamana wɛrɛ ta. Walahi. Mɔgɔ bɛ se ka corona kala cogo di ka dɛsɛ. Ɛ basi tɛ yen, u b'a ɲɛdɔn. Barika de ma ɲini fo de ka faamu barika de ma ɲini. O de tɛ yen. Walahi. Wa i b'a ɲini cogo dɔn dɛ. Ayiwa. O tuma corona bonya de y'an se yan. O don o y'a kɛ. An bɛ kumana corona kan cogo min na. Siga t'a la. Dɔw kumana corona ka ta. Kafiri dɔ ye kumakan in mɛn. A ko ni nin barika bɛ corona na ni nin bonya b'a la ne kɔni ye kafiri ye ne ma corona kalan n t'a kɔrɔ dɔn mais tɔn ka corona san ka taa bila n ka so. Kafiri. Corona bonya. Ayiwa. Kafiri ko tɔn ka san n bɛ taa bila n ka so. Kafiri taara corona san. Ayiwa. A muso ko a ma ko nin ye mun ye. Ko nin ye fɛn ye ko barika bɛ nin ko in na dɛ. Ko nin corona in ko nin ka bon dɛ. Morikɛ ye kuma min fɔ corona kan komi an ye valeur fitinin min fɔ a la cogo min na. Muso ko i ye koba kɛ. Hali n'an tɛ se k'a kala an k'a bonya. U ye corona ta u taara bila tabali kan. Muso ko cɛ ma ko e ye nin valeur fɔ cogo min na. Est-ce que n'a bilara tabali kan poussière ti da la. A ko o bɛ kɛ. U y'a ta ka bɔ tabali kan. Ko k'a bila saki kɔnɔ. U y'a bila saki kɔnɔ k'u bɛ saki datugu a kan. Muso ko e ye nin bonya fɔ cogo min na est-ce que don dɔ an tɛna ɲina ka fini nɔgɔ dɔ bila a kan. U y'a ta ka bɔ yen. Cɛ n'a muso ye k'a ta fitiri la fo ka taa se fajiri ma. U ma corona dayɔrɔ sɔrɔ u ka so. N'u ko b'a da yɔrɔ ko poussière bɛ wuli a la ou bien ko denmisɛnninw bɛna maga a la. Corona bonya kama Ala fana ko a ka kira ma komi ninnu ma dayɔrɔ sɔrɔ corona n'a bonya kama n y'a bila u kunkolo la. Cɛ ni muso dara ka sunɔgɔ dɔrɔn u ye corona durusi. O bɛ kɛ o kilisi dɔw bɛ d'i ma sogo la hali n'i m'a sɛbɛn a tɛ bɔ i kɔnɔ. Corona aya dɔw bɛ d'i ma sogo la hali n'i m'a sɛbɛn a tɛ bɔ i kɔnɔ. O ye Ala ka hibatu de ye. A bɛ fɔ o de ma ko hibatullah. O ye Ala ka nina de ye. Mais ka den bɔ i bolo k'i bɛ taa don corona kalan na ni kodɔnbaga tɛ a ma nɔgɔ dɛ. O de la dugu tɔgɔ fɔ man ɲi. Kana fɔ dɛ. Cɛkɔrɔba dɔ Ala ye denkɛ 9 d'a ma. A ma si don corona na. Don dɔ hami dɔ y'a sɔrɔ a ye karamɔgɔ wele k'u kana corona kala. An ye corona kala daminɛ ta denw ye baro daminɛ. Fakɛ dimina. A tɛ corona bonya wa? A tɛ corona bonya. Mɔgɔw bɛ corona kala a bɛ baro fu la. A ko bon ne kun y'a bonya anw kun b'a bonya. I ye minnu wele ka n'a kala e denkɛ cɛ joli bɛ yan corona kalana joli b'a la. Kumana e ma corona bonya o de la y'anw don sira wɛrɛ fa. Kuma anw fana tɛ se k'a bonya ninnu bɛ corona kala u bɛ taa a kalamaga jumɛn bɛ fɛ yan. Donc o la corona ye fɛnba de ye. Musow bi ɲɔgɔn ɲɛ. Sinji ji min bɛ muso sin na ji gansan tɛ dɛ. Muso ka cɛ bɔrɔntɔ komi tigɛ Ala t'i den d'i ma i bɛ min sin min b'i sin min k'o bɛ se ka waso ni corona ye. Kɛlɛ dɔ bɛ se ka tɛmɛ cɛ n'a muso cɛ mais o ye dabara ka kɛlɛ de ye. Mais n y'a bisigila nin cɛ in fɔ n ka saraka de ou bien fɔ n ka cɛ in mako sa de. O ye dusukunna ko de. N'o bɛ muso dusukun na i tɛ den sɔrɔ min bɛ se ka wata nin fɛn in na. A tɛ se ka kɛ. Ayiwa a ma wuli. Donc an tɛ kuma sama ka taa yɔrɔ jan. Ayi o man kan. Taa yɔrɔw ka ca. Siga t'o la o jɛlen don. N b'a dɔn karamɔgɔw bɛ yan kabi waati jan.
corona jigina hali bi corona amadon de ayi orate wallahi e ba yoro ne ajefo no te corona bi jigi yoro la iman kana keneka hali ki ka du sheto wallahi e ba su de ne jere na hali bi amadon amadon kafiri musum mi na che ya abonye fo ala ya dolu kungolo la na yo valeri nyona da corona ka antiketa wallahi orate nido chedo nana soro mo ye corona jigi a jo yoram na wa soro ya munyana akodo mako me ko nunu kuma ka fatia jumenta akodo ye corona jigi ko kumbo oduwo kalana ko ne ka kunongo ya sera fo ne ka fo corona jigi dugo ko Allahu akbar Allahu akbar o yoro be cheni nyeji segira atara kalo saba de sun Allahu akbar kalo saba suntige o suntige yoro ni dugo minge obi mine abe suntige jijo adala aba fo ala kunongo ya mi ya to ni o ine soro ni ne tara fo corona jigi ko o ya dugo mu nyana ni kunde keneka ala kunongo ya fonfe mana ke oye nya nyini fe kan kishi ka bwama abi soro ka suntige kalo saba anti a valeur do note halanga shewa mina nuye okuma abi ngene yasiri kono kala a modelu kacha wallahi me nye dugo nyini karamago munu fe ambi olu blanye fe sikatala dugo bi sande barka be nyini woshila me dugo bisa wallahi madama dobe kanu daga adama kelengele kanika kalande daga wallahi o manga kanika kalande daga wallahi ni ka kalande daga na tara jen yoro la fado ako karsaka kalande do wallahi kena donc ame dugo nyini a nyogon chaman be sikatala chama a chaman ba de bi foro la wallahi fata ani tuna do be foro la do be tuna wallahi nga a nyuma manjanga me dugo ke ukanye wallahi kurati mi ala ka here ka nayi amin ay corona injigi abarka ala ka do anala amin ya rabbi famu ne bamu karila yoro samagala ka nuku bi domino bi dola note de doli kalala muso min bi so ama ka dogo de majana wallahi wallahi anani soyo nere ba ne basigira ka kashi fongo amango eske ne fade tellement que ne bi bo du kono a soro du ka di tugo mi wallahi ne fa ku morde odo ate moria bana to e na do min ke obi mine katala wallahi juma o juma abi mshi faga katala sogo do be kila dongo do abe nyimi yoro ni ngone mako waraba wallahi ay sogo nyimi na nya damne mi korla fare soro ko la bon donc oye en fa kumiti mais oye ne do kalana mfitini ka mbo sogo nyimi bala wallahi wo mba madodo wa soro nana congela mo skini fadeni Allahu akbar mba fana kera moye dugu gerebu be kumitaga dumini duna anga so ni warni min fana dira mba kumbi nkoro ni ndogo ka wartoy abne wele ako madu ki fay joldima ni aketa ni ngo mo beta abesinga purti aba de gerebu do man nyana atokera ni kumbi jo gerebu ni anga date wallahi no bina dumini din abna mo nyina fa ya me onata be ne bakumbi mbaluma be ka dumini tubulo abne tade boshi ka do nya kesho kele ndimba mango eske edine Allahu akbar ako madu ebina do mi kone dinye ako do ya soro ine cheka jande ako madu ebina do mi ka fo ne dinye ko do ya soro ine cheka jande wallahi Allahu akbar bi yoro yesu ube Allahu akbar niko kunate akachande
nga ni ko America ko konate obi ni bla ne fe Allahu akbar. ne fade kata amike ka amita du fa mauludu ni ziyara wala me mako bi na ko konate be mini konate to bi yala kata ne sikile jira kafi Sikatula. abe konate nu ko baishu de be mi baishu de mbi yala kata ne jira mako la nu ko balima de be mi balima de to bi yala kata ne jira wala binine taramba kabula mafango ngo balima de nana nga glera wati dola ngo amangwa dendenye tellement que abi here boshina ka di wale tawba donc la jeletike ni ndamade go usa barka nyini ikabla idewni ay corona fana bonye ay corona bonye ni tara kasubo kono be ta fama kono damade sora kono munu ye jamana tadu non ye million soro do me amba du do ko di botala Allahu akbar. corona barabaka ni machiti kili ay mama ni ye million soro bi ba du bi ta ko di bojoni mawli mais ambi je bureau mi no fe ni do nay bi ko no moko shiti mi nga sarab se ka kalo kanaye oti mawli kunate ani bi million soro kalo ati kintan dulu soro ikuna il est obligé ka juru dota walma bi ngana muni doke abta laba wo xonna de la donc ay corona bonye de ancien wallahi ola min kanoko kelembi adamine aba adamine amana rasulullah katabla alabana to kele fana be adamine ola ale ba kala aw nofe ambo o chien sabake voilà Uma kuntui. Una nanka na. Rejila. Tuni. Eke. Niki fali. Ekel bin kamen mama. Ni. Mo ke bi. Yes sama kala betala bu ni toto ni bi. Ne ka ku jadi. Allah ni ne ka. Ini ka kuma jadi. Anga choko beto ushima ni boss. Wala on bugo pendant 25 ans. Yako kebu lutala. Tout le béné de bois. Donc ex kanaka nere bowling tamani ani feme kankamo. Membe boka na efu ikanye wallahi kona teni imankume mais ala de e ka déplacer ka bo e ka yoro la kana en fait ha mo den sababu la wallahi ali sumana tala ka tamu nyodo mi doye mbe do mi doye ala de ba do ne to fo Allah yo to fo parce que mbake ala de kam take mo kam wallahi. Donc, au moment où il faut parce que amé wakati mina, j'ai pressé le au kaboué, mon rêve au là. Il y a un signe dans net me politique là. Lorsque j'étais fonctionnaire, député bien un signe fin au bendon, et moi mi au bendon ya. Nga Allah kalla jabili manam bi ikam. Wallahi bayra Allah shu anikli. Et digite fouille Allah subhanahu wa ta'ala ko. Yesilin kena kami wallahi ne ka kun jadi dutigi simani yonso anga dutigi simani yonso
Donc o kuma il faut que i waliman don Mamadou Kola nere Mamadou Samaki comment kela toma ye donc o kuma na ne bɛ burati fojuma min na bi ala de b'a dɔn il faut que waliman don ala k'i sankɔrɔta yo mal kamate fridausi ala ka nɔgɔya an bɛɛ ye parce que an b'o de ɲini an tɛ dɔwɛrɛ ɲini bilen an b'o ɲini diɲɛ kɔnɔ bilen surtout ni ala ka latigɛbili y'i sɔrɔ tɛ foyi ye ala ka jamana kɔnɔ suma ala kana jamana tɔ la jugu bolo yala bi ala ka jamana la kana hali ala ka silamɛya la sankɔrɔta e ka du ani silamɛ du bɛɛ lajɛlen duniya kɔnɔ an bɛ min dɔn an tɛ min dɔn farafin ani farajɛ an tɛ mɔgɔ bɔ mɔgɔ silamɛ tɛ mɔgɔ bɔ mɔgɔ la donc o tuma na e ka duwawu kan bɛɛ ye an ka dabagaw ala ka nɛɛma d'u ma mɔgɔ caman taala ka ne to kisi kɔsɔn na dɛ wallahi mɔgɔ caman taala ka ne to kisi kɔsɔn na wallahi ali kɔsɔn na mali yɛrɛ dakawuli terikɛ dɔ taara an tɛ dɔgɔkun 2 bɔ fɔlɔ o ye ala ka kow de ye sinon tɛ ne man ka tile 1 b'a dɔn parce que ne de b'a dɔn nka ala de ta ye ni ye donc b'i fɔ k'i waleɲuman dɔn i Konate ala k'i ka denbayaw barika ala k'i se i yɛrɛ kɔrɔ ala ka n'i dɛsɛ ale ka denbaya ta fanga ala ka fɛn bɔ e kana min ka fisa ni hali bi ale ka i ka denbaya ala ko k'i sago ye ya ala bi ala ko k'i sago ye dunya fa yoma kamati kan ala ka silamɛya sankɔrɔta la ilaha illallah sayyidina muhammad nabi sallallahu alaihi wasallam allahumma salli ala muhammadin wa ala muhammadin wa sallim allahumma salli ala muhammadin wa ala muhammadin wa sallim allahumma salli ala muhammadin wa ala muhammadin wa sallim اللهم صل على محمد وعلى محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم وبارك على محمد وعلى محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ايا فما الله ابي فما الله Konate. Amen. Ndoma amakuma dusumu de kumana. Sama ka fɛn bɔ a da nɛma fɔ. Dusumu de y'a fɔ. Kuma ti sɔn dilanli ma. Ka jama ye dɔrɔn k'i bɛ kuma dilan ka fɔ. N'i ma pan dɔ kunna i bɛ fereke dɔ la. Mais tiɲɛ kuma. Ni sigira jama mana gɛlɛya cogo cogo i b'a fɔ i t'i yɔrɔ ti foyi o tiɲɛ bi bɔ yan de tiɲɛ bi bɔ dusukun de la a ko ala ka jamana kolo suma mɔgɔ bi yan ka fɔ u bɛna min fɔ arabukan na o tɛ dɛ a bɛ dugawu fɛn o fɛn kɛ yan a bɛɛ bɛ minɛ kɔrɔna bɛ jigin yɔrɔ min na mɛlɛkɛ 70,000 de bɛna mɔgɔw an tun ye mɛlɛkɛ 70,000 o mɛlɛkɛ 70,000 o kun bɛɛ u bɛ gɛrɛ mɔgɔw la de ni min ko ala ka denko nɔgɔya kɔrɔna kɔni kama o nɔgɔyara ni min ko kɛlɛ bɛ an ka du kɔnɔ kɔrɔna kɔni kama o nɔgɔyara mɛlɛkɛw de b'a la ka i miirinanta min b'i kɔnɔ o b'a la ka tanbɔ kan ka sisan Samakɛ ne ka na ya o bɛ se ka kɛ kabako ye ale bolo mais bazin mètre wari mana gɛlɛya cogo cogo gari 20 de b'a kɛ bloqué ni y'o to i hakili la i ni maa bɛɛ bɛ taa i ni maa bɛɛ bɛ jɛ ala k'an dɛmɛ ma a ye ŋaniyaw siri ŋaniya ɲumanw kɔni ko don ne Konate yafara diɲɛ bɛɛ ma n bɛ segin o kan ala i kan ka mɔgɔ jɔ lahara kɛnɛ kan ne Konate sababu la kana mɔgɔ jɔ ne yafara diɲɛ bɛɛ ma o de la ni ne jɔlen lahara fɔ ni dɔ ne wele nka ni maa min bɛ jateminɛ dɔɔni diinɛ yɛrɛ kana kuma fiyewu an ka tribunali dama a bɛ min kɛ taa ni ka segin la i ni dɔ bɛ ɲɔgɔn kɛlɛ a bɛ taa tribunali la kiri bɛ taa tigɛ yɔrɔ o yɔrɔ o ye kalo caman ko ye f'aw yɛrɛ dama ka kɛlɛ bɛ ban f'a bɛ kɛ teri ye sa f'a dɔw bɛ taa fɔ tribunali la ko non k'an bɛ na na u b'a fɔ non ni dossier sera ka ban a bɛ traité de tile 1 t'anw ka kiri si ban kalo 1 t'an ka kiri ban o dun ye ko kelen ye
ni ko kelen tɛmɛna e ni ne cɛ kalo kelen t'a kiri ban san kelen t'a ban ɔ i si san 40 san 50 kiri lahara don mais n'i y'a gɛlɛyatɔ an yɛrɛ dama don dɛ sinon n'an bɛ yafara ɲɔgɔn ma sa hali yan tribunal bi ci o defo ye jumɛn ye bɛɛ ko a bɛ jo ta a kana jo ɲini n'a ye jo ɲini du ti jɔ quartier ti jɔ jamana ti jɔ a ye jo ɲini dabila bɛɛ ka jalaki ta o kɔrɔ ye di cɛ dɔ bɛ yen don o don a n'a muso bɛ kɛlɛ mais sigiɲɔgɔn du bɛ yen kɛlɛ tɛ yen don dɔ cɛ ko a muso ma ko ko an mɛn bɛ kɛlɛba in na dɛ a tɔ yɛrɛ kɛra sa n'a daminɛna dɔrɔn u b'a fɔ k'u y'a daminɛ tuguni mɔgɔ yɛrɛ ti deli kɛ bilen u bɛ ɲɔgɔn nɛni ka bɛn ala ye ko n'i y'a ye kɛlɛ tɛ ninnu ka du kɔnɔ ko e ni ne ka taa ta an ka taa lajɛ fɛn min bɛ yen u taara don sigiɲɔgɔn du kɔnɔ parce que kɛlɛ yɛrɛ nege t'u la bilen u don sigiɲɔgɔn du kɔnɔ sigiɲɔgɔn du muso ye jifilen fa o ye laada kɔrɔ ye k'a bɛna di cɛ n'a muso ma a natɔ ye ni jifilen fa ji ye a sen talola a yɛrɛ cɛ sen na ka ji bɔ cɛ kan kɛlɛkɛlaba in n'a muso kɔni sigilen don mais ni muso natɔ ye ni ji ye a sen talola ji bɔnna cɛ sen kan cɛ ko karisa hakɛ to muso ko ayi e tɛ o ne de don ne tun kan ka bɔ ni yan cɛ ko ayi ne sen de tun bɛ e ɲɛ o de kosɔn i talola n sen na muso ko ayi e tɛ sa ne de don u fila bɛɛ bi jalaki de ɲinina kɛlɛkɛlaba in ko k'i ma ye anw ka don o don kɛlɛ jo ɲini de don cɛ de ko ale sababu ye ji bɔ muso ko ayi ale sababu ye ji bɔ mɔgɔ si ma jo ta bɛɛ bi jalaki ta la a bɛ komi makan i tɛmɛtɔ makan i bɛ maa gosi n'i y'a gosi ta sanni k'a fɔ a kɛra cogo di a b'a fɔ samahani e min y'a gosi dɛ ale bɛ yafa ma maa maa taara hiji la o b'a kalama bon n'an ye jo ɲiniba dabila du kɔnɔ quartier kɔnɔ jamana kɔnɔ diɲɛ bi ja cɛ fila ye ɲɔgɔn gosi fela o don k'u bɛ polisiw wele ne ko kelen ma n ko na yan ta n ko tɛ sabali ni a dɔn ni tora la wa a ko ayi ni ye mobili joli n'a ye a ko a bɛ saba bɔ e bɛ jo jumɛn ɲini o bɛna tiri ci a ni ɲɔgɔn cɛ sisan e ka mobili i kana da jo ma dɛ kɔrɔna ka sɛbɛn cɛ ka k'i ta ye tiɲɛ ye i t'i ka mobili in boli kalo 3 kɔnɔ a bɛ taa bila commissariat i mako bɛ sa mais e bɛ yafa nin ma sisan i bɛ mobili boli ka taa garage la dɔrɔn 30 minutes u b'a ngɔlɔlen bɔ dɔrɔn k'a labɛn 5000 4000 cɛ ko ne ye jɔn ye n ko ne an ka tɛmɛ ko kori karamɔgɔ Konate cɛ ne ko Konate don a ko alhamdulillah ko ale siɲɛ 7 ne ka so ale ma a ma ne ye ko ale ka mobili tiɲɛ de bɛna kɛ sababu ye n'ale ni Konate bɛ ɲɔgɔn ye min ye mobili gosi a ko ka taa ni mobili kuma tiɲɛ ale tun tɛ Konate ye bon jo ɲini ba in o de bɛna ni gɛlɛya de ye n'an bɛɛ ye jalaki ta an bɛ lafiya donc ala ka limaniya d'an ma musa bisimila. Ayiwa a bɛ sabati an bɛna baara daminɛ n'o ye an sigikun ye kuranɛ yɛrɛ jiginni ye an balimakɛ Ustaz Bagayoko i n'a fɔ Konate y'a fɔ cogo min na maaba o de bɛ mɔgɔ bonya an bɛɛ de b'ale ka bonya dɔn mais an t'a dɔn k'a fɔ k'an ka bon bi Konate y'o yira anw na an bɛ Ala fo an bɛ Ala barikada a ko n'a kuma dɔn an bi ko ale tɛna wa anw de b'a dɔn ale fana ye nin kɛbaa ye o de la anw fana nana i m'a ye a y'i bɔ ala k'a di anw ma sisan wallahi n taara kɔnɔ jiginna fo jamana wɛrɛ mais m'a kɛcogo ye tan wallahi m'a ye tan taara fo jamana wɛrɛ kɔnɔ jiginna sabu nin waati na sɔrɔ jamana dɔ la kuranɛ kama mais a ma kɛ tan an minnu olu ma an fo mais nin fila k'a bɔ ala k'a di anw ma nin a ye min bɔ den na an bɛ ala deli ala k'a kɛ ten
mais ami kelen ɲini a fɛ n'a tilala pewu an b'a ɲini a fɛ a k'i sen don du kɔnɔ a ka dugawu kɛ a ka sɔrɔ ka bɔ k'an b'o ɲini a fɛ. Alsa ay ngeen ko kwaya amna min fo ala kan be sema ala kan be sababu mama an sigila ko mina ala ka barka do ala kuna te yɛrɛ ala ka ma ɲɛfɛ ala ka ma ɲɛfɛ an be do ko la sanga ani waati bɛɛ lajɛlen ala ka kuna te ma ɲɛfɛ ala ka ka do mina ma bi jali mustafa amada a'udhu billahi minash shaitanir rajim بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته ورسله وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا أوصاها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إسرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما اكتسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إسرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا لا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول. آمن الرسول. بما أنزل إليه. بما أنزل إليه. من ربه. من ربه. والمؤمنون. والمؤمنون. كل آمن. كل آمن. بالله. بالله. وملائكته. وملائكته. وكتبه. ورسله. لا نفرق بين أحد. لا نفرق بين أحد. من رسله. وقالوا سمعنا. وقالوا سمعنا. وأطعنا. غفرانك. ربنا. وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا. إلا وسعها. لها ما كسبت. وعليها ما اكتسبت. ربنا. لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إسرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. إياك نعبد وإياك نستعين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. صدق الله مولانا العظيم وبلغ الرسول الكريم ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا ومولانا من الشاهدين. اللهم ربنا تقبل منا ختم القرآن وتوجزنا ما كان في تلاوة من سعي والنسيان أو تعريف الكلمات الموضوع تغيير عارف أو تقديم أو تأخير أو زيادة أو نقصان أو تعول على غير ما أنزلت أو ريب أو شك أو تعجل تلاوة أو كسر أو صلاة أو زيغ لسان أو وقف بغير وقف أو ضغام بغير مضغام أو زهار بغير بيان أو ماد أو تشديد أو همزات أو جزم بغير مكان فأكتبوه من العلل التمام والكمال والمعظم من كل هان فاغفر لنا يا ربنا يا سيدنا لا تؤاخذنا يا مولانا. أرزقنا فضل من قرأه معاديا حقه على الضاء والقلب واللسان وحبنا به القلب الشرف والأمان ولا تقنن من الشر والشقاوة والضلالة وتبين منا قبل المنايا عنا ومن غفلة وحزن وامن من عذاب القبر ومن سؤال منكر ومن أكل الدان ومن وجوهنا يوم الباسنا وأكسف القربان من نيران ويبن كتابنا ويسر حسابنا وسكن ميزاننا بالحسنات وسبل أقدامنا على صراط وأسكنا في وتر الجنان وأرجو جوار سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام وأكرمنا باللقاء يا ديان أستجب دعانا بحق التوراة والإنجيل والزبور والفرقان. آتنا جميل مسالنا في سر والعلان وزدنا من فضل ورسل بجنود يا رحيم يا رحمن. اللهم صل على سيدنا محمد صاحب الشريعة والبرهان برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انفعنا وارفعنا بالقرآن العظيم وبارك لنا وبآياته وذكر الحكيم وتقبل منا إنك أنت السميع العليم وتوب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم زينا بزينة القرآن وأكرمنا بكرامة القرآن وألبسنا بكلاة القرآن وعافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة بحرمة القرآن وادخل الجنة مع القرآن وارحم جميع أمة سيدنا محمد بحق القرآن. اللهم اجعل قرآننا في الدنيا كرينا وفي القبر منيسا وفي القيامة شفيعا وعلى صراط النورا وإلى جنات رفيقا وبيننا وبين النار سترا وحجابا وإلى الخيرات كلها دليلا وإماما بفضلك ووجودك وكرامك يا أكرم الأكرمين. اللهم أهدنا بهداية القرآن وعافنا بعناية القرآن ونجينا من نيران بكرامة القرآن وادخل الجنة بشفاعة القرآن وارفع درجاتنا
بفضيلة القرآن وكفر عنا سيئاتنا بتلاوة القرآن يا ذا الفضل والإحسان اللهم ارزقنا بكل حرف من القرآن الحلاوة وبكل كلمات كرامة وبكل آية سعادة وبكل سورة سلامة وبكل جزء جزاء وبكل حزم حسنة وبكل نسب نعمة وبكل ركن رفيع وبكل سمن سنة اللهم ارزقنا بالالف ألفا وبالباء بريكا وبالتاء توبة وبالثاء ثوابا وبالجيم جمالا وبالهاء حكمة وبالخاء خلانا وبالدال دنوا وبالزال زكاة وبالراء الرحمة وبالزاء زلفى وبالسين سناء وبالشين شفاء وبالصاد صديقا وبالدال ضياء وبالتاء طهارة وبالزاء زفرة وبالعين علما وبالعين علما وبالعين علما وبالغين غناها وبالفاء فلاها وبالكاف قربا وبالكاف كفاية وباللام اللطفا وبالميم موعظة وبالنون نورا وبالنون نورا وبالنون نورا وبالنون نورا وبالواو سلام وبالحاء هداية وباللام الألف لقاء وبالياء صواب وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله الطاهرين أجمعين اللهم بارك صواب ما قرأنا وما ترى سيدنا محمد عليه السلام وإلى رواية جميع أصحاب الخيرات من المؤمنين والمؤمنات اللهم انصر نصر الدين.